Kokoriko dugu wɛrɛ jɛra dɔgɔkun wɛrɛ jɔtɔ don k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan dugubila ka fisala da wuli ye o hukumu kɔnɔna na jɛmukan sɔgɔma don do tɛnɛ ka taa bila alamisa 10h 11h an bɛ dali masa fo k'a bɔ nin ye o daminɛtɔ ye kabini nin dɔgɔkun kura in daminɛtɔ ye k'a ɲini a fɛ dɔgɔkun hɛrɛ a ka caya k'a bɛn ani basigi nati Mali jamana kɔnɔna na Lala Kuyate. Samaira Sanogo. Ko dugu jɛda tile tɛ bɔ ka bali sɛ musobakɔrɔ la. Kosɛbɛ. O bɛɛ n'a ta fajirida kasi o bɛɛ mɛn a ma. O ye tiɲɛ. O ye donikɔrɔ ye. O ye tiɲɛ. I ni sɔgɔma. Nse yɛrɛ sira. Denbaya ka kɛnɛ. Baasi t'o la. Jaminabugukaw. Baasi t'o la. Baasi foyi tɛ mɔgɔ la. Alhamdulilayi. Ayiwa o diyara n ye. O don. An yɛrɛ fana bi yan. Alhamdulilayi. Baasi t'an yɛrɛ fana na. O don. O la an bɛ Ala fo ka Ala barikada. Tiɲɛ don. A sɔnna an kuntigi ɲuman kan. Kisi ni nɛɛma ba ye. O don. Ala k'an lahɔrɔma. Ala k'an nafa n'a lahɔrɔma. O don. Kɔfɛ an bɛ lamɛnbaajɛkulu fo ka filɛlibaajɛkulu fo. Tiɲɛ don. Minnu bɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma. O don. An b'u bɛɛ lajɛlen fo u sigiyɔrɔw la k'a fɔ u ma fili fewu. Tiɲɛ don. U ka jabaraniso mandi de don Sherifila TV u ka jɛmukan mandi min bɛ bɔ ka yiru la k'a daminɛ tɛnɛn ka taa bila alamisa la sɔgɔma don do nin ye an sigitɔ ye k'o jɛmukan k'o de lase u ma k'u k'u bisimila. O la waati a taa mɛn. Kosɛbɛ. An bɛ don jɛmukan kɔnɔ. Awɔ. Min ye an dɛmɛbaajɛkulu ye ni o ye Nouveau Soleil mɔgɔw ye an bɛ taga olu ka sugu kɔnɔna na ni te premier mɔlen don an bɛ te Zara premier furu ka sɔrɔ ka segin ka na. O bɛ bɛn. Awɔ. Ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa? Mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di jumɛn ani n b'o kundo d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye cogo jara te Zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye Lala Kuyate. Samaira. Ni mun ye yafuma b'a la. Kosɛbɛ. Dɛmɛbaajɛkulu. Awɔ. Minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ. A t'u sɔrɔ. Lala Kuyate ni an kɛtɔ ye yafuma b'a la ka o fuguro k'o bɔ dabada la. Kosɛbɛ. Ni ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni jɛmukan ye. Kosɛbɛ. N'an bɔra clip du jour la. Ayiwa n'an bɔra te Zara la sa kɛ an bɛ taa clip du jour la. O ye tiɲɛ ye. Awɔ. O ye Arasini Sall ale de fɔlɔ b'an bolo sɔgɔmada in na. O don. O y'an fa ye ko Denku. Denku. An b'u ɲɛmada. Tiɲɛ don. Ka sɔrɔ ka segin ka na. O bɛ bɛn. Kene ya ukolosi angu la donsa ete fili fenye na ede misoro angu ga bolochi ukolosi angu la donsa ete fili fenye anga de una do ba kunandi ulodin la giri la den ti fale sanuna anga de una donsa ete fili fenye
ngande ulado sa de fili fenye na ede mi soro angande undo kalana ngula marasa angande una mara ba kunandi ulode la gerila denti pare sanuna angande una marasa denti soro warila angande undo kalana ngula marasa dende fili fenye bangande unde dege bali maya mina chokola lala kuyati Samera ko nanye den min soro anga dun ladu anga o lado weche bawo sanu te sika den soro warta so warte den soro foshita lala so kuyati den yere afara me dali masa akana tiga de la ala ka din fendu ola ni ala ye min de grese gala Kosebe. lala kuyati o lamara chogo numa ni o aka hakeo sabatini Weche. o billa bani ka wajibiya jon kalingin la bela jeni weche Samera ne bawo Awo. do be yafma bala million du Kosebe. ka sanu di ka usinu bulu du lala kote janko den kasi kasoro Wallahi. na o bela ala ba kam masayira weche de ala ka di doma Tiendu. hala dairi metulu bo Odu. o nga abe farala ala dila Tiendu. ami do ke ala ka dindi wolumso amina ya rabbi ka dimbar kama no abe ala mokela amin nti lala kuyati o ba to ni ya taga lage kuna vonum bala Kosebe. bidu jera o ba to anga ansenzene kanyeshuma awo aywa binando na nga rubrique info konna Odo. ami gafi folom tawe e sorry Akiti. na e sorta ameta dugu jugolo na fasura sira olu bina kunka anya ka fo wala lu kera anga jamana kuntigi nyekoro juma temeni odo awo lala kuyati ya focho mina fasiri nyata Kosebe. ni nyata jamana ka fasiri o ye esore nyintiga du Awo. afo kasengane o ka bi boli bemba ble dunga lala kuyati aye no blake Aiwa. ako ni ya taga lage mali jamana dunju woroku na kadi mimbe mana sanu ko buna kunka lala kuyati a gafe mi ngoni be ula Aiwa. lala kuyati o tarani o ye jamana kuntigi nyekoro ako ni ya ataka lage Kosebe. damine ya kuma bala wati mi faka si na kadi kana bla juma don temina la kuyati mali jamana konnana o ko mako titre d'exploitation minière Aiwa. abese keme woro bisawa ani kele bunyongoma ako lala kuyati ure bala kan la barabi Kosebe. faso mali jamana konnana kasangane ministre Amadou Keita ale kan nyefolu yi Aiwa. ale mi ka barabita kan nyeshi du juro ko kuma ngoma ako lala kuyati barai akera kuluba kawfi ya kuma bala o dongele Aiwa. ni ubitali ke juma dona Kosebe. ako mali jamana gouvernement ko tiki gale general division abla maiga ale fana kumbe keneka Aiwa. lala kuyati ako ni atagalage ako ministre mi ka barabita kan nyeshi du juro ko kuma ngoma Awo. ayinye folike ako samba flani mo woni flowati ako jamana lala kuyati akunya nyere kafo Kosebe. mi metalike ya mawa ya maria dile mauma no metalike titru la kuyati wakase ka dota monobo ako ulu baraka sojur folo Aiwa. ako Amadou Keita no oyi albi misiri ko folo nyi Kosebe. alabana ka gira ka fo bo akuma hunse meza la kuyati yelama do ka do ya mabala sharia ula mu meke sababu ni ka ya maria di mauma sanu bulubu na kunka jamana konana Kosebe. ane kano fetugu Aiwa. jamana kondo ulu yere kan la nyinuna ako la kuyati ureke sababu jamana kunti Aiwa. ngara darme asini goita akone ka nyine kafo lingura ka fiye o shara kizaula Kosebe. jango mali sanu agasiga jamana kondo nafia mali sanu akake jamana kondo sakuyi Aiwa. atono akadu jamana kondo fe ako rukumu kona la kuyati baro kumfuro damna na mina ode mi metalike sanu boso bamunu be jamana kono ni susete min yeru ye ulabana kata ya mabala seksekali takanishi unuma Kosebe. ko mako odidi akolela ko te faga si kuma nyonyoma Aiwa. ako otemna uluni nyonche akolela ko te kafara ubela jinika Kosebe. ya sura ka donga fo majine chama bija kuma bala shara kise nyuna nuni umalara vi bela ko te adola sanu wateke jina kondo sabuye Kosebe. ba ku yeme ka fo dala ko te bara ake chuya atala kanya Aiwa. jengene chama de Allah sanu bobu na kunga ma dama ja kuma bala dala ko te bara ke rabba min yere be sanu bo togola te direction nationale des chirurgies et des mineurs Odo. ako dala ko te metalege dysfonctionnement la ako ofana kumi Aiwa. ako dala ko te Amadou Keita alabana ka ira ka fo obela jene ko fe o yere ka fo nya fe chomuna shere munu be ni sanu bala ka bonu mi Kosebe. o kuma glaje me kondo fere o ngena dunando de fe Aiwa. o mun te jama ira na halado ako kuma kona ayira ka fo ka yira mawdo ulula Kosebe. dala ko te wala sa ko ni shinya kuma bala sanu bosoma jango sanu kasika bo klinia alla diriya kono Aiwa. alabana ka no fituke ala ka yira ka fo dala ko te ni atagalage Kosebe. ako lala ko te sanu
a bɔli yamaruya kun bɛ ta k'a di maaw ma ten Lala Kuyate ni yɛrɛ ni dugu ni bɛnna ni maa min ye i bɛ yamaruya ta ka di o ma Lala Kuyate ko a tɛ kɛ o cogo la ko ka fara o kan sanu bɔli yamaruya kun bɛ di sanu bɔyɔrɔw ma kama sɔrɔ ke Lala Kuyate ka kungo kɔnɔ lahalaya min ye olu dɔn tɛ o fɛ a bɛ laban ka kɛ yafuma b'a la fanfila cɛ ye a ko Lala Kuyate ninnu caman degun de kun bɛ jamana kɔnɔna na a ko o de kun kɔnɔ ni a ta ka lajɛ bi baara b'a la ka kɛ hakilina min kan o de ye ka se ka ɲɛdan kura di Mali jamana sanu bɔ ma maa dama jamana kɔnɔdenw ka se ka a tɔnɔ bɔ a ko bi ni sanu a bɔli yamaruya dir'i ma Lala Kuyate fɛnsɛn min taara ka di ma n'o superficie u bɛ danganamaya e ye ani i kan ka se ka baara kɛ waati min kɔnɔna na Lala Kuyate o fana bɛ danganamaya e ye ani o ɲɔgɔn caman a ko Lala Kuyate ni ɲɛfɔli ni gafe in kɔni min fɔ ye ɲɛfɔli caman kɛra a la jamanakuntigi ye kabini jumadon tɛmɛnen ye bɛnbabile dunya ale ka fɔ la Samara a tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ dugawu kɛ halisa an ka jamana ala ka ɲɛda kura d'a ma dugu jukɔrɔ nafolo olu bɔli ko la tiɲɛ don n'an ye histoire bila an bɛ indépendant ta n'an y'o ta Samara an bɛ taa Kita n'an taara Kita marabolo la dɔgɔkun tɛmɛnen a ma dugu ma la an ye tali kɛ so dɔ n'ale bɛ jɔli sira kan o kɔni dafirila min kɛra sababu ye ka se ka maa 7 bɔnɛ ani na ka maa 7 fana jogin Kita dugu kɔnɔna na Lala Kuyate u bɛ bɛn maa 10 ani 4 bɔɲɔgɔnko ma i y'a fɔ cogo min na minnu fatura olu ye maa 7 ye minnu juguna olu ye maa 7 ye Lala Kuyate kɛwale ninnu a kɛra ka bɛn ni alamisa don a bɛ kɛ tile 16 san 2026 de ye Lala Kuyate 10h45 waati ye Kita i y'a fɔ cogo min na tuma min na so dɔ ni a b'a la ka jɔ Lala Kuyate walasa ka se ka kɛ nedersaso ye a ko Lala Kuyate maaw bɛ sɔn min na a ko nin don in masina u b'a la ka so in kɔni ale wurugutatɔ ye Lala Kuyate yafuma b'a la tuma min na ni kalandenw yɛrɛ tun bɛ a kɔnɔ koyi a ko Lala Kuyate a ma ɲɛ min ko so kɔni binna a ko so binnen Lala Kuyate min bɛ taale kɛ lakana tigilamɔgɔw la protection civile maaw olu kɔni o senfa ka fara yafuma b'a la lakana tigilamɔgɔ fɛn fɛn bɛ Kita kɔnɔna na a ko ka fara sigi ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Lala Kuyate walasa ka se ka na dɛmɛ to ka ɲɛsin yafuma b'a la maa minnu bɛ sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na maa dama ni o bɛ taale kɛ kalandenw na Lala Kuyate o selen maa minnu kɔni juguna o ye olu salo ka bɔ Lala Kuyate k'o kun da ni o ye Kita dɔgɔtɔrɔsoba kan walasa ka se ka taa furakɛli kunfɔlɔ ta ka ɲɛsin olu ma Lala Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ a ko so in kɔni birilen a fɔ a binni Lala Kuyate i bɛ poussière ba de ye ten yɔrɔ la ka se ka maaw bɛɛ lajɛlen datugu a ko Lala Kuyate maa dɔ ka fɔlɔ kɛwale a kɛra maa min ɲɛna a ko kɔni kun kɛlen jamana ɲɛmaa minnu bɛ Kita maa dama gouverneur Lala Kuyate a ye a senfa Dawuda Mayiga ka taa a ɲɛ da ko ka baw n y'a ye o ka fisa n y'a mɛn a ko Lala Kuyate a selen ye a ye jamana ɲɛmaaw ka sangafoli a y'o ta ka ɲɛsin maa minnu somɔgɔw tora a la ne ka nɔgɔya ta ka ɲɛsin maa minnu somɔgɔw joginna a ko ne ka laban k'a jira k'a fɔ Lala Kuyate tuma se bɛ saw janga to so jɔcogo la maa damasow bɛ jɔ ni sariya minnu ye Lala Kuyate olu ka dara wele k'a dɔn baara ka di a ɲɛdɔn gana ma Lala Kuyate cogo min na baara a ka se ka kɛ sima ye a ko Lala Kuyate a ko ni da sera ninnu ma k'a yɛrɛ k'a fɔ kɛwale min filɛ ka kɛ tan a ko nin ye kini ko dan ye a ko maa 7 bɔɲɔgɔnko k'olu ni kasara yɔrɔnin kelen maa 7 kokura k'olu sɛbɛkɔrɔ jogi a ko Lala Kuyate kɛwale dɔ min a bɛ maa bila kini na a ko nin sɛ mɛ sa so jɔcogo an ka janto o la ST ale de y'a fasiriya ni min salo ka bɔ indépendant kɔnɔ Samara i ko maa yɛrɛ ma sira so jɔ yɔrɔ ninnu tɛmɛ maa kan ka sira ɲɛ la maa kan ka sira an bɛ dugawu kɛ o la ka hinɛ banbagatɔw la Lala Kuyate an bɛ to indépendant an ka to yen teliya la a ko n'i ye a ta ka lajɛ mani ye mani mɛn a dɔw la si ma labɔli kɛ a ko Lala Kuyate min bɛ taa kɛ ɲurujisayɛlɛ o marabolo kɔnɔ a ko wolomasiri tabaw Lala Kuyate u kɔni taara buntɛli da jarawulila maa minnu kan a ko o nana fɛn minnu ye k'o ɲɛlɛ jɔ dɛ a ko citerne kunkolo 2 a ko minikari a moto baden ani kɛlɛkɛminɛw tiɲɛ na kɛlɛmasa fɔli kan ka k'an ka cɛdenw kun Lala Kuyate a ko wolomasiri tabaw ka sanga ni o ka ilafima b'a jamana lakanani baaraw ye maa dama jɔnɔkɔnɔdɔn ni o bolokɔnfɛnw lakanani ye a ko o bɛ o sira de fɛ kokura a ko sani dugu cɛ Lala Kuyate min kɔni f'u ye u t'a la ka maamu saraka u la dɛ a ko o de sababu la n'i ye a ta ka lajɛ ka sanga ni kunnafoniya dɔw sɔrɔlen ye o fɛ Lala Kuyate Afrique tile 18 san 2026 o bɛna sibiri donya ma a ko u tora sani dugu cɛ Lala Kuyate ka gosili susu ka ta ka ɲɛsin yafuma b'a la jarawula kulu dayɔrɔ dɔ ma lamanekaw fɛ ɲurujisayɛlɛ o marabolo kɔnɔ a ko Lala Kuyate n'i ye a ta ka lajɛ o yɔrɔ kɔfɛlen in na i y'a faamuya k'a fɔ o tufiw cɛ la maa jugu minnu tun t'a mɛn yen kɛ o dagayɔrɔ ye a ko o de kɛra sababu o kɔni ka se ka bɔnɛ banfula ta ni k'a siri caman kun na a ko état major général des
des armées a yira k'a fɔ la kuyate kɛ wale ngoni ngara sababu olu masiri tabaw nya fiye cogo mina o ka sika yaf mabala citerne kun deux têtes de citerne kun lu fla olu mine ma nunu na un pick-up aywa pick-up kele un mini-car o tɛ car manga mani kele un véhicule de type Land Cruiser Land Cruiser kele moto tani nani odo ani un tricycle moto sin sabani ani ka fara ka kɛlɛkɛ minnu caman kan dala kuyate an kɔni sera k'olu salo ka bɔ o bolo a ko n'i ye a ta k'a lajɛ dala kuyate min f'u ye kɛlɛ daga la min bɛ tali kɛ jara kuluw la olu caman kɔni olu ye bɔgɔ dun bawo olu bila ma o kɛ mɛ lahara dugulenw ye a ko wolo masiri tabaw ka sɛgɛn u ka baara ɲɛdɔn ye dala kuyate o kɔni ye nin yakuma bala sebaya ba in ta dala kuyate nin yɔrɔ kɔfɛ na lagamanekaw fɛ yen Nurji Sayɛli Umara bolo kɔnɔ min kɛra o fɛ kabini sibiri don tɛmɛnen ye dala kuyate fasiri kɛba o de ye Abdulaye Jara ale ka fɔ la ayiwa Samayira a tɛ tɛmɛ nin kan ka bɔ indépendant kɔnɔ dala kuyate min bɛ tali kɛ sogo tɔni tan bɔɲɔgɔnko min sogo ni a tɛ se ka dun bilen a ko an ka dɔɔni cɛdenw o ye tigɛ da o kan yadɔ o don ayiwa dala kuyate o y'an kɔnɔbaraw kisitɔ ye sa dala kuyate kabini avion tile 15 ye wuladayanfanw a ko min bɛ tali kɛ an ka dɔɔni cɛdenw na dala kuyate o ye tigɛ da yaf mobili sogo dɔw kan sogo min don ni a bɔra jamana dɔ la ni ka kun da faso Mali kan dala kuyate sogo ɲɛrɛ a kun tɛ lahala ɲuman na bilen a tɛ se ka dun a ko ni ye a ta ka lajɛ n'a kun dunna bɛɛ dala kuyate a kɔlɔlɔ o de ye bana jugu ye a ko kɛwale a ko nin kɛra nɛgɛ ɲɛmɔgɔ waati brigade fluviale fɛ dala kuyate min bɛ yaf maba la brigade mobile d'intervention Cuala Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ dala kuyate a ko dɔɔni cɛdenw o ɲɛ sura camion bɛni dɔ de kan dala kuyate o taara sɔrɔ carton 1000 bɔɲɔgɔnko a bɛ camion bɛni in kɔnɔ min bɛɛ lajɛlen faamɛ sogo la dala kuyate sogo min n'i ye a da ɲɔgɔn kan a bɛ se tɔni 10 bɔɲɔgɔnko ma a ko dala kuyate n'i ye a ta ka lajɛ a ko sogo in yɛrɛ dala kuyate an bɛ don min na fɔ bi a ko min ma ko impropre la marchandise impropre à la consommation o b'a yira k'a fɔ a kun tɛ lahala ɲuman na bilen a tɛ se ka dun bilen dala kuyate a ko a yira k'a fɔ sogo in kun bɛ o lahala la a ko dɔɔni cɛdenw labana ka tigɛ da a kan ka sɛbɛn u ka baara ɲɛdɔn ye dala kuyate ne k'a minɛ yafa bala maajugu ninnu na min yɛrɛ sababu ka jamanakɔnɔdenw ta ne k'a kisi dala kuyate o ka nin kɛwale a kɔlɔlɔ ma yadɔ ayiwa Samayira an bɛ dɔɔni cɛdenw fo an b'o fɔ bani wuli ka jɔba in na tiɲɛ don o la an bɛ bɔ indépendant kɔnɔ ka don Nouvelle Horizon kɔnɔ n'a donna Nouvelle Horizon kɔnɔ an bɛ taa min ni sisan Garabali n'an bɔra Ɲamana Garabali la sisan an sera Farajɛ Garabali la ayiwa Garabali t'aw ka quartier la a ye fɛn tɛ yen ni fɛn kun bɛ yen n tun b'aw ko fɔ dala kuyate a ko Mali jamana ɲɛmaaw a ko dala kuyate u y'a fɔ cogo min na u b'a la ka kɛ ten dala kuyate ka sanga ni yaf mabala bagansugu minnu bɛ yaf mabala Bamakɔ faaba kɔnɔ o y'a ɲini dala kuyate o ka se ka mabɔ dugu kɔnɔna na dala kuyate o ka bɔ dugu kan ka dɔɔni a ko dala kuyate Ɲamana Garabali o tɛmɛnen kɔfɛ o min baara kɛra yaf mabala a bɛ kɛ tile 12 sanba 2026 a ko Farajɛ ta dala kuyate ɲɛsinna o ma dala kuyate baw kabi alamisa don nɛgɛ a bɛ kɛ tile 16 waati dala kuyate b'a ye k'a fɔ ka sɛbɛn ni kunnafoniyaw jɛlen ye maa minnu kɔni ka daga yɔrɔ bɛɛ mɛ Farajɛ Garabali ma dala kuyate depuis su olu kɔni u ye u ka minɛnw wɛrɛ daminɛ dɛ ko baw maa so minɛ u ye suba ye dala kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ jamana ɲɛmaaw tun ye a yira k'a fɔ u ka fɛɛrɛ kɛ dala kuyate u bɛ se u ka minɛnw kɔni jigi ni ka yɔrɔ in labila sani olu ka se a ma a ko dala kuyate n'i ye a ta ka lajɛ bagan feerela minnu bɛ yɔrɔ nin na a ko mécanicien ka fara yafuma bala maa wɛrɛw kan minnu kɔni ni o kɔni tun kɛ mɛ o siyɔrɔ ye dala kuyate o bɛɛ lajɛlen kɔni yafuma bala minɛnw siri ka ji kɛ bidɔn na a ko sibiri don a bɛ kɛ tile 18 5 heures du matin waati a ko bulldozer ka fara lakana tigilamɔgɔw kan dala kuyate olu nana o jɔ ten dala kuyate ni ka sɔrɔ ka yafuma bala yɔrɔ in kɔni ni k'a kɛ i n'a fɔ a kun tɛ yen dala kuyate ni ka o baara ni k'o boloda a ko n'i ye a ta ka lajɛ a ko dala kuyate balanko tɛ bilen bawo a kun fɔ mɛ u ye k'a fɔ u ka fɛɛrɛw ni dalilu sigi dala kuyate jan ko ka se ka yɔrɔ in labila a ko bagan minnu kɔni bɛ yen u kun sera ka yafuma bala o tigiw ye olu bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ yen sani bulldozer o nali cɛ a ko dala kuyate sibiri don a bɛ kɛ tile 18 n y'a f'i ye cogo min dala kuyate bulldozer ka fara lakana tigilamɔgɔw kan o kɔni filɛ ka taa yɔrɔ in kɔni kɛ i n'a fɔ a kun tɛ yen yɔrɔ min yɛrɛ ni a bɛ maa bɛ se ka fɔ a ka ca san 30 ye dala kuyate a ko laɲini ye jumɛn ye o de ye n'i ye a ta ka lajɛ Garabali sugu minnu bɛ bagan sugu minnu bɛ Bamakɔ faaba kɔnɔ a yɛrɛla k'a fɔ dala kuyate k'olu bɔ sugu kɔnɔ ka
taa ni o ye fan wɛrɛ fɛ maa dama ne la kuyate janko ka se ka lakana ni k'o yakubaya faaba kɔnɔ bon yɛrɛ kuyate a ye mɛ k'a fɔ a b'i n'a fɔ siganamɔgɔw caman de bɛ den ka don bagan feerelaw tu ma la kuyate bagan sugu ninnu kɔnɔ ne la kuyate ka sɔrɔ ka ka janfa jugu ninnu ka o kokolo don ni ka laban k'o waleya ka taa ni o yɛrɛ ye a ko okumu kɔnɔna na ne la kuyate jamana ɲɛmaaw u ma ɲɛ kumaba nin ko in bila dagiridala dɛ a ko o ko n'a ɲini cogo min na ka bagan sugu bila jeliw ma bɔ faaba kɔnɔ ko wa a ko kɛtɔ filɛ nin ye sɛbɛn ye a ko ɲamanata o kɛra ka bɛn avril tile 12 ye a ko falajata o kɛra avril tile 18 Mamadi Touré ale de y'a fasiri ni min salo ka bɔ ya kumaba ni radio kɔnɔ ayiwa Sabaira an n'a kɛ ten sa ni sagaw mana taa yɔrɔ min an yɛrɛ ma wuli ka taa sagaw sɛgɛrɛ ayi o ko na gɛlɛya sa o ni min fɔ ye o kɛlen jagoya ye dɛ o ma ɲɛ o kɔ a ma nɔgɔ ayiwa Sabaira an bɛ don soeur de Bamako kɔnɔ n'an donna yen min bɛ tali kɛ Faruku Sidibe ale ni a furumuso nin waati in na k'olu kɔni bɛ Manade dépôt la k'o sababuya kɛ ko u ye ɲɔgɔn ɲangata furuso kɔnɔ ni tiɲɛ k'u ye blessure o don ne la kuyate i y'a fɔ cogo min na nin kɔni nin ma dogo maa la a ko a bɛ dɔɔnin bɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ne la kuyate maa minnu ye bɔlɔlɔ ni a matarafabaw ye o kɔni ne la kuyate nin kɛwale i b'a ye k'a fɔ a kun bɛ ye ka caya bɔlɔlɔ sanfɛ nin waati laban in na min bɛ tali kɛ ni cɛ in n'a muso la olu de kɔni kun daminɛ fɛ ka bɔlɔlɔ sanfɛ ne la kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ o kun kɔnɔna ka bɛn ni avril tile 16 ye kiri tigilamɔgɔw labana k'u sen dɔ a la ne la kuyate Faruku Sidibe ani a furumuso Aminata Jara u bɛɛ lajɛlen taara ka Manade dépôt dara o kan ka taa ni o ye kɔgɔbana ni ɲɔgɔn cɛ ne la kuyate o ko ma ko par institut du procureur près le tribunal de la commune 4 du district de Bamako ne la kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ jalaki min ta bɛ ka bin maa fila ninnu kan i y'a fɔ cogo min na o de ye k'a fɔ o fila bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ɲagata nanzarakan na o ko ma ko les deux conjoints sont poursuivis pour des faits de violence physique réciproque après s'être mutuellement porté des coups à l'issue d'un conflit conjugal ayant dégénéré. A ko fɔ ɲɔgɔn dɔ furuso kɔnɔna na min kɛra sababu la kuyate maa fila minnu kɔni ka fɔ ɲɔgɔn kɔ u labana ka ɲɔgɔn ɲangata a ko la kuyate ka sanga ni an ka kunnafoni sira dɔ ye bɔlɔlɔ sanfɛ maa fila minnu u bɛɛ lajɛlen kɔni yera o kunnafoni sira in sanfɛ la kuyate bɛɛ lajɛlen taara a ka hakilinaw fɔ a ko min bɛ taali kɛ ya kumaba la Faruku Sidibe a n'a furumuso la a ko bɛɛ lajɛlen ka sanga ni u ka tɛmɛni ye bɔlɔlɔ ninnu sanfɛ bɛɛ lajɛlen ye a ka hakilinaw di a ko la kuyate Faruku Sidibe ale fɔlɔ de nana a taw ɲɛfɔ k'a jira k'a fɔ ale furumuso b'a la ka ɲɛta kɛwale ta ka ɲɛsin ale ma kuma ni kuma furuso kɔnɔna na a ko la kuyate ni ka jalaki ta ka ɲɛsin a furumuso ma a ko tile dama tɛmɛnen kɔfɛ a muso min bɛ tali kɛ Aminata Jara la o fana labana ka taa bɔlɔlɔ sanfɛ kokura la kuyate k'a jira k'a fɔ a ye dɛ Faruku Sidibe de b'a la ka jalaki ta ka ɲɛsin ale ma furuso kɔnɔ bawo ale ka hakɛw taara ka matarafa a ko la kuyate a da sera fɛn dɔ ma ko ale kɔnɔma falen a ko ɲangata taara ka ɲɛsin ale ma a furukɛ fɛ la kuyate olu fara faralen ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ o fila bɛɛ lajɛlen taara plainte don damakasikanw i y'a fɔ ba polisilakaw yɔrɔ ka yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn jalaki a ko cɛ taara damakasikan don muso fana taara damakasikan don n'o ye plainte ye a ma laban min kɔ kiri tigilamɔgɔ labana ka o fila wele la kuyate kabini avril tile 16 ye k'o fila bila Manade dépôt la Aminata ale bɛ bolikaw fɛ yen Faruku ale bɛ MCA kɔnɔna na Sabaira a kɛra kojugu ye ayiwa a ko filɛ nin ye Isufu Konate ale de y'a fasiri a ko yɛrɛ kuyate o fila bilama kɔni o bɛ nin cogo in na o bɔra furuso kɔnɔ o bɛ kaso kɔnɔ bi Sabaira ayiwa Ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma ma kɛ gɛrɛgɛrɛ ye sa nin ka jugu gɛrɛgɛrɛ yɛrɛ ka wuli ka taa n yɛrɛ di gɛrɛgɛrɛ ma a kɛra ten ayiwa an bɛ dugawu k'u ye Ala k'u ɲuman bɔ o la Sabaira ka bɔ kunnafoni balan kɔnɔ an bɛ les échos ta wele kosɛbɛ n'a ye les échos ta Sabaira an bɛ taa Kulukoro an ka taa yen n'an sera i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ siganama 3 ɲɔgɔn na olu kɔni wele bɛ Kulukoro lakana tigilamɔgɔw fɛ a sababuya kɛ ko fɛn dɔw yer'u bolo minnu tɛ sariya kɔnɔ ne la kuyate wele dala o ma dugu la o bɛ sanba kɔfɔ a bɛ cɛfala yɛrɛmarakafo kɔnɔ Kulukoro maraboloba kɔnɔna na ne la kuyate kɛwale ninnu a kɛra kabini a bɛ kɛ tile 14 de ye a ko kumana min na sigana dɔ kɛra o la k'a fɔ maa dɔ kɔni bɛ ne la kuyate k'a fɔ baara dɔ b'a la ka kɛ a fɛ dan tɛ a la a ko o kunnafoniya dalen OCS ɲɛmaaba kulo ka Kulukoro marabolo kɔnɔ o ye commissaire divisionnaire Sega M Kante ye o nɔngɔni fɛ ale ye a ka cɛdenw labɔ ne la kuyate k'o bila ka taa nin ko ye ni k'a ɲɛɲini
ɲini a ko o sera min kɛ o ye tigɛ bila maa fɔlɔ min na o de ye TB a si bɛ san 33 bɔɲɔgɔnko la a ko wele bilala ale ma o taalen a ja baara la Lala Kuyate o taara furakisɛw caman de toni sɔrɔ yen a ko min ma yafa bila ko 40 comprimés de 225 mg a ko Lala Kuyate a bɛ tali kɛ min na ka fara o bɛɛ lajɛlen kan o ye ɲɛnaminimafɛn furaw de ye a ko Lala Kuyate o nɔngɔni fɛ o labɛnna ka tɛmɛ ni baaraw ye ka tigɛ da maa filanan kan o ye AF ye san 54 bɔɲɔgɔnko a ko Lala Kuyate o nɔngɔ kelen fana ɲɛnaminimafɛn dɔw fana sɔrɔla ale fana bɛ tali kɛ cannabis la a ko Lala Kuyate ka fara o bɛɛ lajɛlen kan o dugujɛ avec tile 15 maa sabanan kabi san 26 tigɛ dara o kan cannabis o sachet 15 tun bɛ o bolo Lala Kuyate ani tramadol o comprimé 20 a ko fara se tramakini fana ma a ko Lala Kuyate ni ani maramafɛn fila 2 armes a ko maramafɛn fila ani munition ani cartouche ka fara ya fɔmala ulmasi tabaw ka fini dɔ kan une tenue militaire camouflée o fana kun dogolen bɛ o bolo a ko an bɛ don dɔ fɔ bi maa saba ninnu kɔni o ko nin bɛɛ kɛ tilamɔgɔw bolo kan o ni min ka kan janko o ka se ka da o kan sɛbɛkɔrɔdaw kan Samaira an bɛ fo k'i barikada a tɛ tɛmɛ nin kan Isa Nugu kunnafoniw sɛbɛkɔrɔ walawala an b'a jigiya k'a fɔ lamɛnba jɛkulu u ye faamuya sɔrɔ bi kunnafoni ko a ta sira la o b'a to an bɛ taa sɛgɛn nafiɲɛbɔ dɔ la Tezara kun filanan an b'o min ka segin ka na tiɲɛ don ne ye Tezara de ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu Media gɛrɛ baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye Lezara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɔ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don Tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de Zara n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannen ye Lala Kuyate Samaira Sanogo nin ka fisa kosɛbɛ bawo mɛ min fɔ nin minɛ ka bila da o ka fisa dalankolon ye nin ka fisa ni jɔlen ye dɛ ko di o b'a to hali bi an ka tɛmɛ ni jɛmukan ye bi an bɛ taa Lala Kuyate kɛnɛya tigilamɔgɔw Dr Maison Kuyate Tata Touré a y'an sama min na Dr Salek Doumbia gynécologue o ye muso dɔgɔtɔrɔ ye y'o de ya muso dɔgɔtɔrɔ o de ye gynécologue ye ni t'ale tɔgɔ dɔn bamanankan na dɔrɔn a fɔ ko muso dɔgɔtɔrɔ musow b'a faamu Lala Kuyate o don bi dakun dɔ b'a bolo dakun ye a nafa ka bon o la min bɛ tali kɛ kuje la a y'an sama min na ne ni aw an ka jɛ ko ɲɛmada ka sɔrɔ ka se ka na Alors, grossesse extra-utérine n'i y'a ta k'a lajɛ an b'a fɔ grossesse yɔrɔ ye kɔnɔ ye grossesse extra-utérine ye kɔnɔ ye kɔnɔ min taara n'a ma da a dayɔrɔ a kɛra fan ye fan taara a bɛna développer ka kɛ adamaden ye mais a kan ka da yɔrɔ min ka développer normalement n'o ye denso ye den bɛ développer so mun kɔnɔ n'o ye utérus ye n'a ma da a dayɔrɔ la ka t'i da yɔrɔ wɛrɛ la a bɛ ka développer a bɛ fɔ o de ma grossesse extra-utérine a nafa fɔlɔ-fɔlɔ anw dɔgɔtɔrɔw fɛ yen ani population o ye kɔnɔmaya kɔnɔ a fɛn in ka ca a ka ca cogo di n'i ye a jate mina muso mana garijigɛ sɔrɔ garijigɛ anw dɔgɔtɔrɔw b'a tila yɔrɔ saba la kalo saba fɔlɔ kalo saba filanan ani kalo saba sabanan donc n'i ye a jate mina kalo saba fɔlɔ kɔnɔ a bɛ basibɔnkan kɛ musow kan ale y'a première cause ye basibɔnkan na mun bɛ kɔlɔlɔ don musow la kosɛbɛ o y'a nafa fɔlɔ ye a nafa filanan fana a ka ca nafa sabanan n'i y'a jate mina moyen b'an bolo k'a dɔn
secret to ka tila ka furakɛli kɛ a la ka sɔrɔ a ma dankari muso ka musoya la nafa dɔ fana ye min ye c'est que n'an y'a furakɛ an bɛ se ka fɛɛrɛw fana ta k'a to segin kana ka a kana muso sɔrɔ tuguni peut-être an da bɛna don o la taalen ɲɛ la n'i y'a jate minɛ caya in na n'i ye quartier Mali dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ ta k'a lajɛ san tɛmɛnen in na 2025 n'i ye an ka kuluba da la an ye opération minnu kɛ an y'a 157 de sɔrɔ san kelen kɔnɔ o kɔrɔ a ka ca kosɛbɛ donc o ye fɛn ye fɛn min mɔgɔw kan k'i janto a la dɔgɔtɔrɔw kan k'u janto a la banabagatɔw fana kan k'a dɔn alors facteur favorisant waleya minnu b'a to nin fɛn in bɛ mɔgɔ sɔrɔ kosɛbɛ n bɛ wele da kɛ musow ma fɛn fɔlɔ mun na incriminelen don n'an bɛ se k'a fɔ ni grossesse extra-utérine n'a bɛ fɔ kɔnɔ mun dara ka sɔrɔ a ma da dayɔrɔ la ni a ye muso sɔrɔ fɛn mun barika ka bon a bɛ muso minnu sɔrɔ ka caya kosɛbɛ an b'a fɔ ma infection génitale musow ka gange kɔrɔ u b'a fɔ mun ma infection génitale infection min bɛ musow minɛ mais n'i y'o fana infection ta k'a lajɛ infection dɔ bɛ yen komi a ka ca fɛn k'i da muso trompe de kɔnɔ infection dɔ bɛ yen microbe dɔ bɛ yen o microbe fanga ka bon kosɛbɛ n'an b'a fɔ ma chlamydia trachomatis o ye microbe de ye a ka ca musow la a bɛ musow sɔrɔ malheureusement n'a ye musow sɔrɔ manifestation clinique t'a la donc n'a y'i sɔrɔ dɔrɔn a bɛ tiɲɛli don i kun ka sɔrɔ a ma a yɛrɛ yira donc o fɛn in na an bɛ wele da kɛ infection de ka ca la kosɛbɛ o ye facteur favorisant fɔlɔ ye. Lala. Samaira. Kɛnɛya tigilamɔgɔ ye nin faamu dɛ. Walayi a tɛ tɛmɛ nin kan. Baara ka to a ɲɛ dɔ b'an bolo sa. Kosɛbɛ. Mɔgɔ bɛ se min na. O ka to i bolo. N'o tora bolo la. Awɔ. I b'a ye k'a fɔ a tiɲɛni a n'a fili. Awɔ gɛlɛya bɛ bɔ kow la Samaira. Kodi. Sisan an bɔra ka docteur lamɛn. Kosɛbɛ. Docteur Salek Doumbia. A y'i da don sira camanw na. A bɛ ka min ɲɛfɔ. Complication camanw na. I b'a sɔrɔ nin waati in na. Bala Kuyate nin bɛ an bɛ dɔnbaga dɔ la. O ye tiɲɛ. Donc i b'a ye k'a fɔ dɔw fana sigilen tulo b'a la. Olu bɛ se ka ye k'a fɔ a bɛ olu concerner. Donc ni a ɲɛfɔra ta. N'u wulila ka se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma. A furakɛli bɛ nɔgɔya. A dɔw la furakɛli bɛ nɔgɔya. Nka n'i sigi e t'a dɔn degun min b'e kan. A ma nɔgɔn. Mais docteur filɛ ka ɲɛfɔ cogo min na. Kosɛbɛ. Donc a dɔw la ni e yɛrɛ nin si yɛrɛ la. I b'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka min fɔ Bala Kuyate a bɛ concerner. Donc o la i bɛ se ka wuli ka se kɛnɛya tigilamɔgɔw ma. A dɔw la a bɛ mɔgɔw kisi. Bala Kuyate maa dama a bɛ ka kuma min kan n'o ye muso lasirilen. Kosɛbɛ denko. C'est très très important. O ye tiɲɛ. O tɛ tiɲɛ. Kosɛbɛ. Bala Kuyate. An kun fɔra nin ma dɔɔni dɛ. Yadɔ. Farikolo ɲɛnajɛ. Farikolo ɲɛnajɛ. Samaira. Tɛnɛn. Farikolo ɲɛnajɛ kanubaw na boli kana dɛ. Cɛ mun fɔra ma dɔɔni. Yadɔ. Awɔ nka. Kosɛbɛ. Ka bɛn ni nɛgɛsoboli Mali 12e édition Tour du Mali. Awɔ. Farikolo ɲɛnajɛ tigilamɔgɔw. O y'an kulo ma gɛn. Yadɔ. O y'an kulo ma gɛn. Bawo a balabila fɔli. Kosɛbɛ. Bala Kuyate o kɛra ya tuma b'a la. O la min bɛ tali kɛ an ka taamadenw na. Minnu tun bɛ a kɛnɛ kan. Kosɛbɛ. Bala Kuyate o ye somɔgɔ sama min sɔrɔ. Ayiwa. An ka diya k'o lajɛ. Yala Ganaw de gagnera zen fa. Jɔn bɛ gagner anw sikaso gaw tɛ. Ayiwa. An ka taa ɲɛmadali kɛ ka segin. Tour international du Mali nɛgɛsobolo étape 4 bolila Bamako ani Kulukoro cɛ. O kɔnɔna na min ye point chaud kelen o tun b'a la. Burkinabéw ka nɛgɛsobolilawane Ilbudu Mohamed o y'o ta nka o bɛɛ la cɛmɔgɔ jamutɛnɛ ma bɔ a jɔyɔrɔ la maillot jaune tora a bolo min ye étape 5nan ye walima a fɔ étape laban o kɛra Mali faaba kɔnɔ Bamako. Nɛgɛsobolilaw ye kilomɛtiri 100 de boli taa ni ka seginw la Bamako kɔnɔna na o kɛra nɛgɛsoboli min gɛlɛyara kosɛbɛ nɛgɛsobolilaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ min ye point chaud 2 ye o tun b'a kɔnɔ. Musa Togola ani Dora Jire o y'o tila o ni ɲɔgɔn cɛ. Magali min bɔra o étape in na sa halisa o ye Mali nɛgɛsobolilawane Dora Jire ye. Ilbudu Ismaila o kɛra maa 2nan ye. Burkinabéw ka nɛgɛsobolila maa 3nan ka sɔrɔ ka na kɛ Dirisa Bamba ye.
al ka taa sɔrɔ cɛmɔgɔ jamtɛnɛ a ma ye ni maa saba ninnu kɔnɔna na a ka maillot jaune tora a bolo ka sababuya kɛ a jɔyɔrɔ ye peloton kɔnɔna na wa a na to a bolo ɲina san mɔmɛn bɛɛ fo ka taa se turu wɛrɛ ma. An ka Mali président fo Assimi Goïta ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo bi ye Mali turu 12e édition laban ye ala sera ka maillot don Mali gɛrɛsɛgɛ la turu dabɔ ko maillot jaune ka to Mali la yan nɔ nɛgɛsoboli tɛ dɔwɛrɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ sinsin fɔlɔ dɛmɛ de n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ pour que a ka se ka maillot to a ka jamana kɔnɔ ka ca ala fɛ n'ala y'a dɛmɛ maillot bɛ se ka to yan ni maillot tora ka ban kɔni kuma wɛrɛ tɛ yen bɛɛ lajɛlen ni ce bɛɛ lajɛlen baara. Cɛmɔgɔ ye chance sɔrɔ a sɔgɔra ka to peloton kɔnɔ o y'a sɔrɔ u sera ka ban donc peloton ka temps de bɛ di a ma donc o temps min bɛ di a ma o kɛra sababu ye k'a ka maillot jaune garder n'i y'a jateminɛ mɔgɔ minnu tugulen don cɛmɔgɔ la classement général la n'o ye Burkinabé ani Bissau Guinée ye malheureusement olu ma se ka yɛlɛ podium kan donc an bɛ foli lase minnu nana an dɛmɛ baara la an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo jamana fɛn fɛn nana vraiment u ye baara kɛ ils n'ont pas démérité mais ala barika la fédération malienne de cyclisme ka baara kɛ pour que Mali cɛbɔ a kɛra Mali kɔnɔ a kɛra Mali kɔ kan an ka se ka Mali kunnawolo ka an jɔyɔrɔ fa donc o yirala nin tour la depuis Sikaso k'a yira ko nɛgɛsobola b'an bolo bi minnu bɛ se ka nisɔndiya lase nɛgɛso kanubaga bɛɛ lajɛlen ma ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen ni a jateminɛ a bɛ kɛ i b'a fɔ an ka jamana kɔnɔ an tɛ se ka taga yɔrɔ la donc an ye région caman traversé an bɛ gouverneur fo sɔrɔsiw fana an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn parce que ni caravane jateminɛ tiɲɛ yɛrɛ la i b'a dɔn bi ko an ka sɔrɔsiw labɛnnen don siga t'a la ka coureur fɛn fɛn nana baara nana équipe saba kɔnɔ coureur 18 an b'u fo k'u ka encadrement technique fo ka peuple malien bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn mobiliser ka an dɛmɛ nin baara la ka foli belebele lase ministère ma parce que an bɛ nin bɛɛ la ni musaka jɔnjɔn tɛ a ma nɔgɔ partenaire bɛ yen an bɛ foli las'u ma an ka président fo fɔlɔ parce que président ye a yira sport ka d'a ye kojugu le fait que an ka se k'an ka sport kɛ bi k'a kɛ ka ɲɛ k'a dilan ka ɲɛ an ka infrastructure yɛrɛ ɲɛ b'a la k'olu labɛn donc vraiment ka membre du gouvernement bɛɛ lajɛlen fo mais an tɛ se ka tɛmɛ n'an ma fédération malienne de cyclisme yɛrɛ fo incident ma bɔ a la a diyara mɔgɔw ye a kɛra ka ɲɛ de façon professionnelle k'u cɛsiri a la vraiment fédération in kan ka fo an b'an ka cyclistes fana fo bon an yɛrɛ y'a ye dɛ an ka cyclistes u taara région na u y'u ka moto u ka nɛgɛsow boli a kɛra vraiment alhamdulillah a bɛɛ kɛra incident foyi ma bɔ a la donc nin b'a yira ko an ka faamaw bɛ baaraba de la parce que an bɛ yan nɔ bi olu bɛ cɛsiri la n'an bɛ fɛn fɛn kɛ événement bɛɛ u bɛ yen nɔ u b'a essayer ka mɔgɔw lakana donc nin b'a yira ko vraiment an ka sécurité ko an ko faamaw ko u bɛ ka yɛlɛ puissance la mais ne yɛrɛ bolo an kan k'a fɔ k'u bɛ puissance yɛrɛ de la ka ban. ni baara in bɛ ka sɔrɔ ka na kun cɛ ni jɔnjɔn dilen ka taa prix spécial de l'AS maaw la denmisɛnnilaka min ye jɔyɔrɔ belebele sɔrɔ compétition in kɔnɔ nɛgɛsoboli in kɔnɔna na maa min ye furancɛ jan don ani tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani meilleure équipe turu in kɔnɔna na fo ka taa se maa min kɛra ɲɔgɔnmada ɲɔgɔnma ye cɛmɔgɔ jamitɛnɛ o mɔ o min diyara kosɛbɛ maliyɛnw ye. Lala Kuyate san wɛrɛ min sobolo n yɛrɛ bɛ taa n tɔgɔ sɛbɛn. N yɛrɛ kun m'o fɔ sa o. San wɛrɛ n k'an b'i tɔgɔ sɛbɛn. Cɛmɔgɔ jamitɛnɛ sisan Ortem bɔra ka nɛgɛsoboliba min kɛ kosɛbɛ ale de wulila ka jɔnw jɔnjɔn ye. Awɔ o kɛra. Ni fana n'a wulila ka jɔnw jɔnjɔn. Tour international fana. Cɛmɔgɔ bɛ bɔ Bukari la de. A y'o fana jɔnjɔn ta. Awɔ kɛ Bukari la ka de don. Bukari la n'i y'o fɔ. U bɛ Sikaso marabolo kɔnɔ. Kosɛbɛ. Qui en cercle kɔnɔna na. Ayiwa. Ale ye Bukari la ka de. Kosɛbɛ. Bi a bila maa bɛ min fɛ nɛgɛsoboli la. Mali kɔnɔ bɛ min fɔ i ye. Cɛ t'a kan fɔlɔ. A bɛ k'a tɔgɔ sɛbɛn dɔ fɔ kɔnɔ. I y'a dɔn. Nin yɔrɔ in na. N bɛna taa i bɛ to ka taa cours dɔ t'a fɛ yanni san wɛrɛ cɛ. Bamakɔ ni Bukari la ka jan dɛ. A tɛ Bamakɔ n k'a bɛ Bukari la de. N'i ko k'i bɛ fɛ ka cɛmɔgɔ dan kɔni. N'i ma cours ta cɛmɔgɔ fɛ min ye dɛ. O la an n'a fɔ n ko a ka soni dun ɲinan ye kiyɛn ye du kɔnɔ ye. An na to ka taa sɔgɔma dumuni kɛ. An bɛ taa si ka taa cours ta. Yaasa i ka se k'i dege. Ala ka san wɛrɛ jira an na. An bɛ cɛmɔgɔw fo. Kosɛbɛ. Ka waleɲuman dɔn. Ka farikolo ɲɛnajɛ kɛbaga bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ lajɛlen fo. Ka jamana ɲɛmaaw fo. An fana ka taamadenw Yakuba Goyita ani Seydou Ɲare. Kosɛbɛ. Lala Kuyate u ye a ye taabila ɲini k'o nɔfɛ. An b'u fana fo yɔrɔ u fana ye nɛgɛso boli u nɔfɛ ka filmeli kɛ sa. Fɛn min Goyita y'a bolo Ɲare n'a kɔnɔfili in kɔni tɛ. Lala Kuyate o b'a to jɛmukan bɛna se kuncɛyɔrɔ la. Kosɛbɛ. Sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an bɛ clip du jour filanan an bɛ dɔn lajɛ o la. Kosɛbɛ. Ka na ne ka kan bɛ da ɲɔgɔn ye. N'Ala sɔnna zikiri ya kɔnɔ an b'ale ɲɛmada dɔɔni ka sɔrɔ ka segin.
Lala Kuyate. Samaira Sanu. Ala be fu. Wallahi. La halaya bella. Kosebe. Kada akaketaka. Lala Kuyate olani abla alaka latige mine kono. Kosebe. Adora Lala Kuyate ibani limaniata. Wiche. Abi kuife. Ibi kanyana mayake uchugula. Kosebe. Lala Kuyate kata. Awo. La jarabi yelete banyana maya kono Samaira. Ala ye bella jarabi ga la jarabi chugula. Dota dipsega jugan dota e. O meni abla alaka la jarabi lamina kono adola tafanga oti kenye awo wala sisa mi duwo de kenyoni Lala Kuyate alaka hakli madam amina ya rabbi amina ko sebe parce que na manya ka fo alaka barawdu alaka latigo ndu ko sebe John City alaw John City ala John to alaka se ko fedi to alaka se ko fedi amana ke chogo ko sebe Lala Kuyate o ba to ansi ante bitembla bi jamuka amba kunche ya asana nganko du kanu mogola ame walmando folike anyeshi uma keren ni ala munu kumbe jawaran sukoro ambu bela jilin fuka damne kay fuki dal jien fanta annan bela jilin fe mama yi so madunu jemu kankanu ami segin ku bela jilin fu uka kuluma joni nyama dalla ka fansara kan nundi faranyo ngando ko ndamne la ka sega no boka o lasuma kuna fonna anni sondiala o nala mabasika na sana ala yeshini rana eni ne Samaira mi nyon soron kene kilinga ka sika ni sondia de ankanu mbago malbi neche Lala Kuyate e Kuyate ki fuki wala nyando ya fu chugu na tisika fuka temaninka Lala Kuyate dogo kunda mina ndo adola la bon ame olukan ko sabati Lala Kuyate ni la mabashi fuke be shui na be jimunganyi unasega ningani ko gira maula Lala Kuyate ni la mabashi ke shini dizer enene ame nyon sura la me fulita kanye shini bela jini maliko na ani maliko ka ya mamuno muziki na kanye mada jimukan fa ni watina Lala Kuyate nga fulukan kerenge me be mitano Senegal ka ufi Dakar fa bakono yado ukan ko sebe ame Dakar ka ufu chabjan amo lufu ko sebe Lala Kuyate kasani obijam gani ko sebe be famu chugula nga sura ka bela jini fu ma ye jian famba fe itowa ani ejamuna jemuka amatara falila lama bashike ami nyon sura wala ma fo wala ka shini fara shika ala ka shini rana ka kile here temo amona gani de abe mi wuli ta kuma kawa mon père Mali bebe ni nene bara ni be ni nene ni infusé ka ji kala ka ke teka o nene
tiɲɛ la mon père mi kɛ ne tɛ jumɛn ani n b'o gundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e fana bɛna surprise k'i ye nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko ja te zara tew ka te de ye a bi san bi saba bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a insister de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye ala